yan kanu ka ɲini Ala fɛ u mago bɛ min na tigitigi Ala k'a k'u ye u bɛ fɛ u denw ka kɛ min ye hɛrɛ la Ala k'a kɛ ten tɔɔrɔya min bɛ u n'u denw kan Ala k'a b'u kan u y'an dɔn u y'an bonya Ala k'u bonya u bɛ sira degun min ni tɔɔrɔ min ye Ala k'o wuli ka b'u kan u ni an faw Ala k'o bɛn Ala k'u denw k'u sago ye samiyɛ tile n'a su Ala k'a diya an na a sanbagaru n'a ji jugu n'a fɛn jugu Ala ka don an n'a cɛ kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam Dawu an ba ninnu fo kabi ko ninnu daminɛ fɔ bi se tɛ muso ɲɛfɛ n'o tɛ I b'a dɔn o b'i fɛ nka muso b'a cɛ lajɛ n'o tɛ wajibi min kɛra an fɛ n'o ye an ye min kɛ Sirakɔrɔ yan n'a sɔrɔla ko ɲɛfɔra min a fɔ tuguni na gɛlɛya dɔ ni tɔɔrɔ dɔn an sɔrɔ o tɛ kɛ hali ni fɛn b'i kun I dɔrɔmɛ tan ne tan a ma kɛ mɔgɔ ye a tɛ digi an si la yɛrɛ wa a bɛ ɲɛnabɔ mɔgɔ n'i ba yɛrɛ ka ko la I b'i yɛrɛ dɔgɔyalen ye ninnu ye délégation formé ka taa Bamakɔ bɛɛ ma se ka taa Ala ni gɛlɛya fɛ mais minnu taara an wasara n'u ka baara ye minnu fana bi yan u ye baara min k'an ye Sirakɔrɔ taala yan kɛnɛ yɛrɛ bɔli la an wasara mais tiɲɛ yɛrɛ la hali bi an b'a ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ ani u ka ko in minɛ u bolo fila la wallahi ne jigi tɛ fa kelen ka dugu kɔnɔ yan ni ninnu tɛ an ba ninnu parce que an ka fa ninnu ka laɲini n'u ka faamu degré ye min ye ani ninnu ta ye min ye o tɛ kelen ye dɛ ninnu bɛ ko caman ye depuis dugu ma bon mɔgɔ fa y'i fa de ye de mais I t'i ta fɛ dɛ n tɛ I fa y'i fa de ye n'o ma kɛ den yɛrɛ tɛ kɛ maa ye dɛ bamuso bɛ hinɛ den la fakɛ b'i bila tɔɔrɔ kɔnɔ mais n'i bilara tɔɔrɔ la n'i y'i ɲɛ sɔrɔ I bɛ ko faamu n'o tɛ an nana wajuli min kɛ dugu kɔnɔ a fara dugu bɛɛ ɲɛna dugu bɛɛ k'u jɛna n'a ye bafulu minnu nana ka bɔ Ngolobugu barifɔ tɛ su na yan bafulu tɛna barifɔ la u b'a location da dɔn mais bafulu minnu nana barifɔ la an ka wajuli la bafulu su kelen o su kelen 5000 de bɛ ka sara ne fɛ su kelen o su kelen su 3 1500 bafulu dama o kɛra dɛ mais ni cɛkɔrɔbaw kun y'a fɔ dugu kɔnɔ ko mɔgɔ ko k'u jɛnɛ fɛn min ye kana ye dunanw ka ca bolo an tɛ se a bɛɛ balo an tɛ se dépense bɛɛ kɛ mais an k'a lajɛ an seko ye min ye an n'o kɛ hali n'o kun kɛra 200 ye ne tun b'a dɔn ko dugu bɛ ka fɛn jɔ kɛ a kun tɛ a ka fɛn ta ye quoi a ka dɔn ŋɛniye min la o ka se si dɔn n'o tɛ an ye dépense min k'a la 5000 kuma tora 5000 kuma tora donc maintenant an mago bɛ dɔrɔn hali n'a kun kɛra 200 ye dugu b'a 200 di jama min y'i bolo ani ko min y'i nɔ bafulu y'o kɛ nɔ caméra y'o kana filmeli kɛ zikiridalaw n'a ye o tuma 200 filɛ nin arajo so 3 tun bɛ yan o don arajo so kelen o kelen 7000 o tun bɛ yen 9,000 9,000 o su kelen ye mais an y'a bɛɛ kɛ pour que an faso bɛɛ ka se bɔ kalama an faso ka se yɔrɔ la o tuma ni ninnu sera ka fɛn dɔ dɔn ka ŋɛniya dɔ ta ayiwa ka n'an bonya ni fɛn dɔ ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ samiyɛ ko dama tɛ dɛ fɛn o fɛn b'u fɛ n'u y'a fɔ n se mana kɛ fɛn o n b'a kɛ wa u den fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne b'o f'u ɲɛna siɲɛ caman u ka a f'u denw ɲɛna u denw ka ne sira bɔ kun wɛrɛ t'a la ne mago tɛ foyi la u denw bolo mais n'u ye ne sira bɔ I bɛ se ka kɛ degun dɔ kɔnɔ Bamakɔ soit Sikaso soit Kucala ne bɛ yenkaw dɔn peut-être an dɔlen hali fɛn t'anw an dɔlen don an bɛ se k'i bɔ degun dɔ kɔnɔ yen o bɛ kɛ mais ni e ba nin nafa boliboli la Sirakɔrɔ yan n'o den mago ma jɔ ne la est ce que ne bɛ se ka den bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ ayi o tuma hali bi u k'a ɲini u denw fɛ u denw ka ne sira bɔ n m'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne m'a fɔ ka kɛ silamɛ dɛ kana kɛ foyi e ko Sirakɔrɔ ne ko Sirakɔrɔ ne ma tugu ne la ne tugu ma wɛrɛ la dɛ n'i bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ne se bɛna kɛ min ye ne tɛna t'o kɛ yan mais n'an tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛ to ten e bɛ degun kɔnɔ e tɛ se k'a fɔ n ɲɛna foyi mais n'a fɔra a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a bɛ ɲɛ sɔrɔ mais ni kuma ma fɔ kuma tɛ si dɔn bon ne ko dara ne ninnu cɛ ni ninnu tɛ yen don min est ce que o den bɛ se gɛrɛ ne la o tuma u ka u denw no sira rɔ an ye wajuli min kɛ walayi an bɛ ka don du dɔw kɔnɔ siège ɲinini kɛra maɲumako ye du dɔw rɔ sigilan siège e ma baw ɲini n ba ninnu la k'o fɔ Bamakɔ k'u tiɲɛna ka n ba dilan Bamakɔ maɲumako la k'a tiɲɛna Sirakɔrɔ hali ni ma se fɛn bɔ sa o dugu denmisɛnw fana ka tila kun ka kɛ min ye ni an dɔgɔkɛ ka ko ye soit ni an dɔgɔkɛ ka ko ye an ka bɔ n'an ka sigilan siège ye mais ne nana dunan min ye ka bɔ Bamakɔ olu dunan de bɛ ka don du kɔnɔ ka taa siège cɛ maɲumako la koyi a kɛra ten dɛ an bɛ sigi dibi la yan maintenant est-ce que ne ka denmisɛnnin nana ni batiri fɛ n'o tɛ n'an nana yan n'an bɛ dibi la don min an bɛ to ten an yɛrɛ ka fɛn bɛɛ bɛ yan an y'an ka wajuli min kɛ dibi la yan wa an jɛna an ka ko bɛɛ donc min kɔni bɛ yen hali bi ayiwa an ye a bolo minɛ nka hali bi a y'a denw dɔ sira rɔ
ni minga musugo galera o ko nyefo atna ko fo bare wora no fo no fo im fa ka ko mun nse ko mun ka mi anna kati ni minga dengo galera ko fo ni bana be mina ko fo ni minga sa galera ko fo ni mi ko ngotoro to ngafi kan weli imana ke yoro mais ni mo teme de na ngati domi nanyu bidema aw kama naw make domi de men tanya fere o naw na sestro ese anata ka garo labli o tse garo bli fana o ma aw do sero ka nyinu fe ko do wara ter nto ngla do dinero de tuga ñu fay balma ay ne ma tuga rabita tuga mo wara law ni ne ma aw ka de ne ta mo wara de ne fa wara fe o tifu nyani atifu nya hali talinya fa mo ko bala ka fenya manga dugu kono me anyara de strale do dugu chawni an sra chawni de parce que anyete nyefulu ko anyete nyefulu ko an woni jigi dali do ka nafana ya jija dona tola am mo ko be ministre ko ya abi nyesro akajala ya hali mawludu bisa ga laba an fa ya teleso bise ne ya arjo so bise ne ya jamana manyana mani mabba bise ne ya talinya fe abisa ga yere tele la bunya bebo kono karama bebo kono dugu tobi la ko do mali yere dona fo mali do artiste ko artiste we bara mingi mali kono o de te jamana la ko do na ba aga mo mana kete fana do ka tala fa ka dugu bi la ko do o be ne bunya do we ba jene wole so wada nasa ko ko ene tago dugu jorona kana bla fo ngum so masigide fula no to do ko molti do aleta ale boto budala kale no baraka ko molti ko ake manga boy onga karma ke manga fe ka wo karwo mi ane tofu baje ko nara dedu kama dor me mene baje bolo bele anana baje bla fo baje bla wala fula donc mogo mi nga mogo bi ga here ki yoro la ni bonya woro andara kolla politiki fla kolla politiki do ceni kala do mais akuka tara kujala ayne to ko fo ko ale deni mogo boya nga ka waduru nga boliso na ren akuka le deni ko andara dedu ayo min fo ya boya min zoro la ka shitala afo kana ka afo donc opma anga nyu mene me anga na jedda an awna ni addo no naro siga fuitala aka galabi ba parce que hami fuita wala bi adongo ma na do ndra ka nyestro ko jola o to wasa dai me na kara ka folu ka musugo tiganya luka dongo tiganya ulni moti bano to ti janula abi galare aw de belula ka mo jonyo se era mi efele e detele toro ler dongo de ko ngane opma an wonni bunya aywa bomono ngote ko ngambolo fe boy aka dunda na ka jimi da be boy ay bomi nga fana boy anse dugo we ani amina nashidama aywa abi dama ala fana ka jatti kama ayem bunya sare bunya mogo kada ay jien kono aba jomo ni yake suma wo suma na ala barka la binya amana ke fengo fena abinya fenya fle mo sa fenya abenya halli mo ga furudo na ga tika furu so ga mal furudo o furuti bo fiyo ko du ko tika ballo chude ito mo fa de enya be mo so mal furu ni nuna o ga bedo o fu te nyenwe ko abenyenwe abenyenwe o ma ala ga chew abisa jonu nyumu dogo ni ida magile chala ka fu abiso mo bisi jude makala joga smaro amanya be be reso annu ma doni na usra ka sira imbo amu wasa aywa alhamdulillah aywa daw awa bi na mala ko ne ma ko ta ne ra mi apele mai ibolo fla da anyana